Parce que nous sommes Kokura. Kokura Antoine Be, il a folie l'amener, la folie Kokura Kanyeshi en l'ame brom. Yaro l'ame bon, nous flavons n'a pas fait, aïwa, ma croben dans la vie. Ah, adunta bolokai. Adunta bolokai. Ave police, maman botama. Ni wati na arrivé, c'est un fait bon mangana. Aïwa, yano che, an an wasado, renouveau matena. Na fa ya fotu na kuna funu be ebolo nyaro donc boro ka chabi kusebe. Anyokuru shorle ndo kosebe ambe adam na ni bakuru pa uye. Shogal kokala maiga chogoya chila atiseka kalata jelen olu labɛn yani a waati kofɔlen cɛ wa kan ka gɛn ka bɔ yen ni kuma in ye Clément Mamadou Dembélé ale ka kuma ye a ye min fɔ ɲɔgɔnna jɛrɛ dɔ senfɛ an da bɛna s'a ma an ka nin kunnafoni ninnu kɔnɔna la galonfin do min fɔra k'a fɔ ko balo min dira Assimi Goïta fɛ k'a tɛ ka di a kɛcogo la a ma kɛ o cogoya kelen na ten tɔ Abbas Dembélé n'ale ye Moti gouverneur ye ale ka kumakan ye nin ye a ko kungun n'a ɲɛɲɛ a bɛna da o tulo kan ni jamukan in kɔnɔna la ka fara o kan min ye douane directeur damadɔnu bingani wale talen ka siɲɛ so o douanier cour sɛgɛrɛ douane directeur y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa cɛdenw lajɛ kunnafoni min sɔrɔla yen nɔ an bɛna olu bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan nka yanni o wagati cɛ an b'a ɲini Awa Tafili Ture fɛ a ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ walasa an k'an cogo labɛn ka na an masaba cogo. Nya fɔ ɲɛna kunnafoni daminɛ na ngo min ye douane directeur ye l'air damadɔnu bingani wale o talen ka sianso o douanier poste sɛgɛrɛ min ye douane ɲɛmaaba ye ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ hakilila jiginna sibiri su k'a dugu jɛ kari la binganikɛlaw olu taara ka taa bin sianso douanier olu sigilen kan a kɛra sababu ye a masiba a bonyana dɔɔni ka sababu kɛ maa kelen o ni tora a la o la min ye Mohamed Dugara inspecteur général karidonya sɔnbada joona fɛ ale wulila k'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka ti i ɲɛ jɔ maa ninnu na maa minnu ni kasara y'u sɔrɔ a ye jamana tɔgɔla a ye dugawu donba kɛ maa minnu ni olu banana ala ka nɔgɔya k'u ye ka fara o kan maa min ni o yɛrɛ ntanyana ni o ye Amadou Cissé a ye a ɲini min ye bi ntɛnɛndonya yɛrɛ ye ko a ka jɛnɛjaw olu na kɛ bi ntɛnɛndonya la wa jamana tɔgɔla a ye foliba di cɛden ninnu ma u ye baara kologiri minnu kɛ ni o kɛra sababu ye maa ninnu u taara ka sɔrɔ ŋaniya min tun b'u kɔnɔ u ma se ka o waleya halisa an bɛ to bingani wale o hukumu kɔnɔ halisa min ye bingani walekɛlaw ye olu taara ka taa baarabolo min ni siraba dilannaw don n'u bɛ wele ko COVAC ani ATTM olu ka baaradaw ka to olu ka minɛnbaw k'u tiɲɛ kosɛbɛ o yɛrɛ kɛra sibiri tɛmɛnen yɛrɛ la juillet kalo tile 17 a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 17 o tɛmɛnen ni miniti 30 ɲɔgɔnna ye i b'a ye k'a fɔ a minɛn tiɲɛtaw bonyana kosɛbɛ yɔrɔ in yɛrɛ ale bɛ kilomɛtiri 55 ani Kuala ni ɲɔgɔn cɛ ni o yɛrɛ ni yɔrɔ min ka surun o ye Murja ye i b'a ye k'a fɔ minɛn minnu tiɲɛna giriba kelen u ye o jeni ben 9 chargeur 3 citerne o 5 min u ka minɛn minnu bɛ wele ko compacteur o 1 min bɛ wele ko gradeur o fana 3 bili 1 citerne goudron 1 u y'o fana jeni i b'a ye k'a fɔ maa ninnu pick-up 1 fana tun bɛ yen nɔ u taara n'o ye u fɛ wa u kɛra sababu ye maa 3 tun bɛ yen n'olu ye chinois ye ka olu don bɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ baara in gɛlɛyara kosɛbɛ k'a sababu kɛ u ye nin waleya min kɛ ni ɲɔgɔnw bɛ fama ka kɛ kosɛbɛ siraba dilannaw olu minnu ye jamana yɛrɛ mago ɲalaw ye ka se ka yɔrɔw nun don ɲɔgɔn na n'a fɔra k'a fɔ ko bingani wale bɛ ta ka olu sɛgɛrɛ tan zango minɛn minnu fɔlɔ filɛ nin ye minɛn dagɛlɛnbaw don o la jamana kɔni y'a jira k'a fɔ ko ɲininiw bɛ ka kɛ maa minnu ye nin wale in kɛ ka se k'u tigiw don bɛrɛ la o ye kunnafoni teliman ye k'olu fara kunnafoni ditaw kan halisa an bɛ taa ni kunnafoniw ye min ye jɛkulu min n'a bɛ wele ko ACRT faso ka wele ni Isa Kawujim ka tɔnba don olu kɔni ye jabala kura sɔrɔ o jabala kura o kurunbɔ karili kɛra dɔgɔkun daminɛ in kɔnɔna la a kɛra sababu ye ka maa camanba fara ɲɔgɔn kan kunnafoni min sɔrɔla kɛnɛ kan Amadu Jara ale bɛ n'o da an tulo kan. Mɔgɔw nana an ka laɲini fɔra tubabukan na an ye fɛn 3 kɔni fɔ teliyala o de jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ basigi ni lafiya kana an ka soutien an b'a réaffirmer l'imperturbable patriote Assimi Goïta pour que transition ka se ka kuncɛ hɛrɛ la élection jɛlenw ka kɛ sonw ka u ɲininkaw dalakana ani maa minnu ye maaw faga u maa min ma bɔn u ka ɲininkaw dalakana pour que jamana ka se ka taa taasira kuraw kan ka ɲini fana min ye accord ye an ma ba accord ma accord fana ka yɔrɔ dɔw b'a la an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o man ɲi an ka relecture kɛ badenya kɔnɔ bɛn kɔnɔ min ye communauté internationale u k'an bonya u k'an respecter jamana bɛɛ b'i ka intérêt de kɔ donc an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan de défendre l'impétueux patriote Assimi
pour que la communauté internationale comprenne que le Mali est derrière son président. Mais on ne peut pas vivre en autarcie. C'est qu'à toi, qu'il faudra abattre la communauté internationale. Non, nous faisons partie de cette communauté internationale, mais de nous respecter. Bon, moi, Francisco est né à Kilafo. Francisco a respecté. Francisco est Mali. Mais, on a famou, qu'il faut abattre la France, n'est pas là. N'est pas là, n'est pas dollar fait, n'est pas euro fait. Mais, de que le Kouma d'Ofo, les pays ont des intérêts. Francisco a intérêt de bien. Il a intérêt de bien. Donc, on va la France là, il a intérêt de bien, il va mbounya, il va tout en tal, c'est aussi simple que ça. Donc, on est beau logique là. O kɛnɛ kelen kan Isaka Ojim a teri ɲɔgɔn ni o ye Clément Mamadou Dembélé ale tun b'a kɛnɛ kan ale de y'i dama suɲɛ k'a fɔ ko min ye Premier ministre Choguel Kokala Maïga ye ko minnu laɲininen don a fɛ ko cogoya si la k'a tɛ se ka baara ninnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata min ni o laɲininen don walasa ka fangacɛ farancɛ fanga ye kuncɛ Clément Mamadou Dembélé a y'i da don kuma in na Isaka Ojim olu ka jabala in kurumbu karili kɛnɛ kan a ye kuma in ɲɛfɔ ni dalu min ye Amadou Jara ale bɛ segin ka na halisa Clément Dembélé ale ka kuma lase a ma. Mɔgɔ juguya ko tɛ ka fɔ karisa manew tɛ i bɛ tabalikɔrɔ ta i b'a mangu ka verni k'a la ka mais tabalikura tɛ bon so tɛ se ka jɔ subasiman kolon kan donc ne kun sigilen bɛ a bɛ ne kɔnɔ de ko n'a nana bi kuma bantɔ o b'a fɔ a ye wa maliyɛnw an kɔni ka parti sigi an ka parti baara fɔlɔ ye min ye o ye Choguel Maïga ka démissionner ale ka bɔ yen fɔlɔ gouvernement ka to yen a ka premier ministre ɲɛnama ta min bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la plan bɛ min bolo min bɛ se k'an sauver Choguel tɛ se ka Mali école ko ɲɛnabɔ a yɛrɛ filɛ ka min kɛ article 39 ko la sɔrɔ a y'o ye mankan wɛrɛ bɛ na wuli a tɛna se ka Mali école ko ɲɛnabɔ olu mɛtiriw ka solution t'a bolo et SNESUP n'o ye école sanfɛ école karamɔgɔ ye u bɛna grève kɛ dɔgɔtɔrɔw bɛ k'u labɛn k'u bɛ bɔ et Sɛnɛkɛlaw ko ni samiya ji banna dɔrɔn k'u fana bɛ mankan kɛ ne yɛrɛ bɛ olu terikɛ nin ne yɛrɛ bɛ yala la fan bɛɛ tɛ se ka élection transparente kɛ Mali la parce que a bɛ système min kɔnɔ o système ye ka élection de k'a dilan dɔrɔn ka taa di dɔw ma k'o labɛn dɔrɔn k'a ta ka d'u ma walasa olu yɛrɛ ka to a kɔnɔ n'u ma to a kɔnɔ u b'u ka maa dɔ bila yen walasa u ka continuer k'a dun a bɛ fɔlɔ baara min na certes a bɛ Choguel bɔ yen fɔlɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan seli bɛ tɛmɛ ala ka seli ɲuman tɛmɛ an bɛɛ ɲɛna seli bɛ tɛmɛ an bɛ bɔ on va sortir la première chose le premier acte à poser que moi je vais faire avec vous ne yɛrɛ bɛ fara o kan ani politique parti caman ye ne yɛrɛ contacté société civile caman ye ne contacté o ye k'u tɛ Choguel fɛ o tɛ Choguel fɛ Choguel juguya tɛ dɛ a tɛ se de Choguel tɛ se a tɛ se ka Mali foyi ɲɛnabɔ n'a kun bɛ se sisan sɔrɔ a sera n'a kun bɛ se sisan sɔrɔ a dilan a kɛra mɔgɔ mɔgɔ ka a gɛlɛya maa la tiɲɛna. An bɛ taa Kayikaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ baarada dɔ bolodala yen nɔ baarada min ni o bɛ tali kɛ musow kungo mana bin u kan ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲangata walew olu mana ta ka musow sɛgɛrɛ u ka se k'u kungo fɔ yɔrɔ sɔrɔ u y'a baarada a yɔrɔ tɔgɔ da ko one stop center ayiwa o baara yɛrɛ kunubɔ karili o kɛra dɔgɔkun furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko hôpital Fuseni Daw a kɛra yen nɔ Michel Yao ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Kayi, Kulikoro, Segu ani Bamako tɛmɛlen kɔfɛ Sikaso marabolo ni Kucala olu kɛlen filɛ nin ye ka furakɛlikɛyɔrɔ sɔrɔ. An ye fɛrɛ kɛ parce que sisan an ɲɛ b'a la musow bɛ ka sɛgɛn musow bɛ ka jogi dɔw bɛ ka jogi ka furu la dɔw yɛrɛ bɛ ka jogi depuis u fitininama na c'est à dire musow ka hakɛ sabatili o de la anw ni association mun tɔgɔ ye Pronodef on a jugé nécessaire d'organiser ka fɛn dɔ sigi sen kan ka se ka musow dɔ ta musow minnu bɛ kɛ an ka kuma laselaw ye muso minnu bɛ se ka kɛ an ka kuma laselaw ye an ka activité de sensibilisation kɔnɔna na pour que ka se ka taa musow dɛmɛ ni tɔɔrɔ o tɔɔrɔ m'u kan u ka se k'a lase anw ma an bɛ se k'u dɛmɛ sira kelen mun kan a sira kelen bɛ yen dɔw bɛ se ka jogi u tɛ furakɛli cogo sɔrɔ dɔw fana bɛ se ka i bɛ taa sɔrɔ kiri bolo la u tɛ ɲɛ sɔrɔ donc an ka activité taabolo yɛrɛ y'o de pour que ka se k'u sensibiliser an bɛ se ka hakilina minnu d'u ma pour que hakilina parce que an ɲɛ b'a la c'est la cohésion sociale c'est à dire bɛn yɛrɛ tant que ni jogili bɛ ka kɛ muso kunda la muso minnu bɛ den wele bɛn tɛ se ka sabati du kɔnɔna na donc ni activité kɛ kun dɔrɔn ka musow bilasira ni tɔɔrɔ mun b'u sɔrɔ u ka se ka kuma dayɔrɔ sɔrɔ activité kɛ kun y'o de. Nin kun ye Dirisa Jalo ye ka bɔ Sikaso ka sɔrɔ kɛ cakɛda min n'an y'o fɔ ni o ye cakɛda ye min ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kumayɔrɔ di musow ma a dɔ dayɛlɛnna Kayi nka a dayɛlɛnna Sikaso fana ni nin kun ye Sikaso ta ye Dirisa Jalo fɛ ni ala sɔnna tako filanan na Michel Yao ta an bɛ o lasɔrɔ min ye Mopti gouverneur ye colonel Abbas Dembélé ale y'a yira k'a fɔ ko ŋunuŋunu kuma minnu bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta a ye balo min di ko k'a tila Mopti marabolo mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn k'a fɔ président
Asimi yɛrɛ tun bɛ taamana Moti mara la dɔgɔkun tɛmɛnen o kɛra sababu ye a ye balo diba kɛ yen nɔ dɔw y'a yira ŋunuŋunu dɔw senfɛ k'a fɔ ko baara in taabolo tɛ ka ɲɛ o la min ye Mopti gouverneur ye ale y'a yira k'a fɔ ko o kuma ninnu tɛ tiɲɛ walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an k'a ta a yɛrɛ da ni o ye colonel major Abbas Dambele a bɛ Musa Tarawele o ka kuma galama la yan fo Mopti. Kan in tun tɛ tiɲɛ ye parce que a ye muso min ɲininka ko ɲɔ ni keninge de dira ale ma k'a sumara pɔtini na ka d'a ma stock min dira bi a bɛ se ka taa vérifier OPAM na keninge t'a la ɔ keninge bɔra min wa nin video min yɛrɛ bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ video in galon 3 bɛɛ b'a kɔnɔ galon fɔlɔ ye mun ye a ko 50 kilos de kan ka di mɔgɔw ma a y'o information bɔ min. Le président de la transition le sait, le ministre commissaire à la sécurité alimentaire le sait, les ONG sont venus faire ciblage est ka kalan kɛ k'a dɔn en avance de phase k'a lajɛ jɔn ni jɔn ka kan u ye kilo 27 de di mɔgɔ kelen ma mais aw ko 50 kilos de kan ka di mɔgɔ ma u y'o information bɔ yɔrɔ jumɛn o ye kalon ye u kan ka ta ɲangi o la parce que o bɛna ka mɔgɔw hakili yɛlɛma k'a kɛ comme si an bɛ ka mɔgɔw ka balo sɔn kilo 50 ma di mɔgɔ kelen ma kilo 27 de kan ka di mɔgɔ kelen ma filanan ye mun ye a ma taa video kɛ suman tilayɔrɔ la o a ye muso in kunbɛn mobili dɔ ni garage dɔ kɔnɔ a ye kuma de don a da wa a ma kuma don a da an t'o dɔn sabanan chef de village ni chef de quartier an dalen olu la olu minnu sen bɛ processus la olu si ma bɔ ka na fɔ ko ɲɔ feere la fo mɔgɔ gansan ten donc aw yɛrɛ ka hakilima kan k'a dɔn k'a fɔ n'i ye kunnafoni sɔrɔ i b'a ɲɛɲini k'a dɔn ni tiɲɛ don yanni ka gɛnsɛn diɲɛ ɲɛfɛ ka nkalon da mɔgɔw la sariya kɔni bɛ yen sariya bɛ ɲangini kɛ fɛnɛ an b'o fɔ bɛɛ ye wa minnu ala intention bɛ minnu na k'a fɔ k'u bɛ nkalon da mɔgɔw la ten k'a bɛ bala ka tɛmɛ ten an tɛna jɛn n'o ye bilen dɛ. Ayiwa Antoine nin kun ye kunnafoni kunfɔlɔ minnu n'an sera k'olu di hali n'o y'a sɔrɔ a tɔba bɛ an bolo kɔrɔ halisa sɔni tako filanan la an n'a tɔ bɔrɔ kɔngɔ k'o d'i ma. Ni ala sɔnna ma Isa Kaba yɛrɛ b'i fɔ k'i waleɲuman kunnafoni di cogo o ɲuman la kunnafoniw dilen kɔ Isa Kaba Sidibe fɛ nin waati na an bɛ taa Esaraba kunnafoni na Sori Burema Jalo ale bɛ an ka sira bɛnjɛw la Isa Kaba Sidibe bɛna ɲininkali tɛŋwa la Bamakɔ taa ni ka segin bɛ di bi cogo di jango seli ɲɛkɔrɔ na a ka se ka ɲɛfɔ k'an ye ani ladilikan minnu bɛ yen an bɛ se ka kisi siraba kasɔrɔ ma cogo min na an b'a lajɛ ka Sori Burema Jalo ale yɔrɔ ɲini Batɔma Kane fan fɛ.